O de y'a to Cheikh Albani b'a fɔ, a ko ɛwa, tiɲɛ ɲinina, a ko delila kelen b'a bɔ, mais banbanti la yakfihi alfu dalil, banbanti delila 1000 t'a wasa. Mɔgɔ bannen, delila 1000 t'a wasa. Bon, a ko min ye jahili ye, jahili, a ko an bɛ e ladɔnniya, tiɲɛ ɲinina delila kelen b'a bɔ, banbanti delila 1000 t'a bɔ. Ah, mɔgɔ min tɛ tiɲɛ ɲinina ye, sira tɛ an bolo ka taa e ma. Banbanti tɛ sɔn dɛ. Ala filɛ k'o de fɔ Maka kafiru, hali ni Ala tun ye sankaba da dɔw yɛlɛ u ye, n'u yɛrɛ yɛlɛla ka don n'a ye ka yɛlɛ ka taa sanfɛ, ka taa kabako ni tiɲɛ bɛɛ ye, n'u jiginna, u b'a fɔ anw ɲɛw sirilen tun da ma foyi ye. Bal nahanu qawmun mashuruna, u b'a fɔ ayi, an dabalilen do tun don, fɛn minnu an y'u ye, an dabalila de, fɛn dɔ kɛra ɲɛ kɔrɔ cogo dɔ la ka sɔrɔ t'o cogo la. U tun b'o de fɔ.